An lamɛnbaaw aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw ye lakali kɛ bi ka kɛɲɛ ni minisiri min sigilen bɛ ka ɲɛsin kirikow yɛrɛ kan. Ale ye kunnafoni dɔw furubaya min ye Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔnw ka kiriko kan. Kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Lamɛnbaaw, bɛrɛbɛrɛtɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Sadi, a ɲɛmaa ye Umaru Mariko ye. N bɛ waati min na i ko sisan, ale ni Buba Fane fo ka taa fara Bukari Kamara kan, olu kɔni bɛ bi Bamakɔ kasobonba la k'a sababuya kɛ mun ye. Kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nale jama bɛ se wara. Bɛrɛbɛrɛtɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Kodɛmu, olu kɔni kɛn bɛ bi k'u ka dusumakasaw jira ka ɲɛsin jɛkulu ma, jɛkulu min n'u b'a wele k'a fɔ Yɛrɛwolo Debout sur le Rempart, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲɛmaa Adama Ben Jara. A ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ ka ɲɛsin olu yɛrɛ ka maire minnu bɛ bi Baɲankara mara yɛrɛ kɔnɔna na. Kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Min ye Faranskaw ka minisiri min sigilen bɛ ka ɲɛsin u ka kɛlɛkɛcɛw ka koɲɛ ɲɛnabɔw ma, n'o ye Florence Parly ye. Ale ye dama sun ye ka kunnafoni dɔw bɔ ka bin. Mali yɛrɛ kɛn bɛ bi ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin kɛnɛrɛye kana kulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ Groupe Wagner. Kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Mali kɔ ka fɔ ka na ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana. Lamɛnbaaw, ninnu de ye dɔnkibaru fanbaw ye minnu bɛna labɛn ka lase aw tulo kan. Aw denkɛ n'aw badenkɛ Ibrahim Jawara fɛ, nɛgɛ kɛrɛfɛ o bɛ Amza Sidibe bolo, fulakɛ Wɔnatan. Aw bisimila. N'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta. An lamɛnbaaw, aw bisimila. Kunnafoni min bɛ an bolo bi sɔgɔmada in na o tɛ kunnafoni duman ye. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kunnafoni sɛbɛnw ye a yira k'a fɔ min ye an ka diɲɛ magobatigiba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ El Hadji Amadu Jige. Ala ye a ka kalifa minɛ a la ka si to san 72 bɔɲɔgɔn ko. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ma kofɔlen nin ye diɲɛ magobatigiba ye, a bɛ waati jan bɔ. Wa maa dɔ jamana yɛrɛ tun ye hari jɔnjɔn dɔw ta ka d'a ma, u bɛ fɛn min wele faransikan na commandeur de l'ordre national du Mali. Kunnafoni sɛbɛn l'indicateur de nouveau a y'a yira k'a fɔ nin kunnafoni kɔni nana bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ min ye Amadu Jige ye, Ala y'a ka kalifa minɛ a la. Dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ hôpital Golden Life de Bamako, a kɛra yen ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 2 n'u b'a fɔ faransikan na 2 heures du matin sɛbɛtanburu kalo o tile 7 san 2021. Amadu Jige a ye kɛnɛ to a ka denbaya kanubaw ani min ye jɛɲɔgɔnw ye diɲɛ sɔrɔ busonbaw yɛrɛ ka kulu kɔnɔna na. A yɛrɛ la k'a fɔ nin kɔni ye gɛlɛyaba ye bi ka ɲɛsin Amadu Jige a ka somaw ma, wa gɛlɛyaba fɛnɛ don ka ɲɛsin diɲɛ magobatigiw olu yɛrɛ ka kulu yɛrɛ kɔnɔna na. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ ni ma kofɔlen bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 10 waati a ka janajaw olu baaraw kan ka kɛ a yɛrɛ fɛ yen Tɔrɔkɔrɔbugu. Kunnafoni sɛbɛn l'indicateur de nouveau a y'a yira k'a fɔ ni ye Amadu Jige yɛrɛ ta, i bɛ se k'a fɔ maa dɔw maa min ni ale yɛrɛ bɛ bɔ dugu min na u b'a wele k'a fɔ Gajaba Kajal. A yɛlɛ k'a fɔ nin yɛrɛ ye yɔrɔ min n'a bɛ ɲɔrɔn di Sahel o mara yɛrɛ kɔnɔna na. Wa jɛkulu min ɲɛmaa don ni o ye société Jige SA ye, a ye waati jan kɛ o baaraw la. A ye baaraw cakɛbɔdaso caman dayɛlɛ, o dɔ ye k'a fɔ galerie Jige SA Bamakɔ yɛrɛ sugu bon yɛrɛ camancɛ la. A yɛlɛ k'a fɔ nin ye maa ye maa min
adamadenya tun ka bon a yɔrɔ ko ka dama tɛmɛ a tun bɛ maaw mako kɔnɔ dilan ani maaw tun donnen don ɲɔgɔn na kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ duwawu kɔni bɛ kɛ nin maa kɔfɛlen ye a kɔnna si min na ala k'o di a kɔmaw ma an yɛrɛ fana bɛ an ka duwawu fara kunnafoni sɛbɛn ka duwawu kan k'a ɲini an dabama fɛ nin maa kɔfɛlen ala ka ɲin'a la k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ min na ala ka nɔgɔya an aliw ta jɛ min na ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya diɲɛ ye taaɲɛ an b'i kɔ de ye kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indicateur de renouveau an lamɛnbaaw l'indicateur de renouveau kelen ka kɛɲɛ ni a ka nin kunnafoni bɔli ye daɲɛ 3,449 ka bɛn septembre kalo wala k'a fɔ décembre kalo tile 8 san 2021 min ye an ka minisiri min bɛ ni ale sigilen bɛ ka ɲɛsin kiriw ko olu yɛrɛ kunkanko kow ma ale ye kunnafoni dɔw forobaya mɔgɔw kɔni barila ka kunnafoni ninnu ye bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoni ye sa a kɛra ka bɛn décembre kalo tile 7 n'o ye kununko ye san 2021 min ye minisiri ye ni ale ka kɔɲɔw bɛnnen bɛ kiriko yɛrɛ kunkanko kow ma Mamadu Kasoke ni kunnafoni senfɛ a ye a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ laɲini kɛ procureur min sigilen bɛ ka ɲɛsin ko d'appel yɛrɛ kɔnɔna ma ka ɲini a fɛ a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bondaw dayɛlɛ ka sɛbɛnfuraw kɔni sɛgɛsɛgɛliw daminɛ ni a yira la k'a fɔ Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔn minnu ka kiri kun kɛra ni kiri jaabi nana kɛ k'a fɔ ko u kɔni u nɔ ma ye foyi la o kɔni ale ma se k'o faamuya cogo si la o de kama a ko a bɛ lettre in kɔni labɛn ka ɲɛsin procureur général près de la cour d'appel de Bamako a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni yelen ka se ka jɔ nin ko in yɛrɛ kan sabu sigaw kɔni caman bɛ bi k'a fɔ kiri in kɛra kɛcogo min na maa ma se ka faamuyaw jɔnjɔn kɔni sɔrɔ a la minisiri ka kunnafoni senfɛ a ye a yira k'a fɔ nin bataki in yɛrɛ a ɲɛsinna fɛn de ma fɛn min kiri bonda kɛrɛnkɛrɛnlen min kun sigira ka ɲɛsin maaw ma siga tun kɛra maa minnu na k'a fɔ u ye jamana foroba nafolo yɛrɛ dun n'u b'a wele faransikan na cour d'assises en session spéciale sur les affaires économiques et financières a yɛrɛ la k'a fɔ min ye ntɛnɛnjan tɛmɛnen ye ka bɛn novembre kalo tile 29 san 2021 jaabiw nana bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔn minnu tun bɛ yen ni siga tun kɛr'u la k'u ye jamana foroba nafolo dun u y'a yuruku k'a ŋanamu a yɛrɛ la k'a fɔ ko u jɛra i n'a fɔ ko kɔrɔmugu kara foyi t'u kɔ nin jaabi kɔni bɔlen kɔ ka bin a kɛra fɛn sa jamana kɔnɔden caman kɔni y'i ka misimisi yira a ko la o kɔnɔna na min ye minisiri ye Mamadu Kasoke ale fɛnɛ ma to kɔ nin ko in na a b'i n'a fɔ sa ale kɔni nana siga nin kiri in yɛrɛ jaabi la o de hukumu kɔnɔ a ye kunnafoni dɔw forobaya k'a ɲini procureur général près de la cour d'appel de Bamako fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ nin kiri in kɛra cogoya minnu na sɛgɛsɛgɛliw ka dayɛlɛ kiri in tigɛra tigɛcogo minnu na olu ka se ka ɲɛfɔ ale ɲɛna a kɔni sigilen bɛ bi ko o jaabi kɔni ma kɔnɔ n'a ma ya k'a fɔ kabiri san 2013 waati ka taa bila san 2019 waati a yɛrɛ la k'a fɔ Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔnw siga tun kɛra nu u la k'u ye miliyari 9 ani miliyɔn 462 ɲɔgɔn bɔɲɔnko k'olu kɔni ŋanamu min ye an ka kɔɔri sɛnɛbaw olu ka kuluba min bɛ yen olu ka nafolo de tun don kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye olu yɛrɛ ka musakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a wari tun bɛ t'i jɔ miliyari 13 bɔɲɔnko nka kunnafoni nana bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ siga min tun kɛra Bakari Togola la a n'a jɛɲɔgɔnw u jɛra pas wa u bilala ka taa u ka so fɛnɛ kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indicateur de renouveau ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na. an lamɛnbaaw nin kuma ninnu kɔni kɛra fɛn ye bi fɛn min jamana kɔnɔden caman kɔni yɛrɛ ɲininka a la sabu ko in a ɲaga bonyara kosɛbɛ ni maa caman tun sigilen bɛ ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ nin ko in na min ye minisiri Mamadu Kasoke ye ale ka bataki in kɔfɛ an yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ ka taa min ye mɛtiri Kɔtɔ Tarawele ale ye sɔnnadobaga ye Bamakɔ yɛrɛ yan
ka taa ɲininka minisiri ka nin hakilina min talen filɛ nin yala nin tɛna dankari kiiri taabolo la wa ale yɛrɛ ka hakilina ye mun ye nin kan min sɔrɔla mɛtiri kɔtɔ da an ka jɛ k'a lamɛn. Ne tɔgɔ mɛtiri Koto Tarawele n ye lasɔrɔ dɔnbaga ye Mali lasirudonnaw ka tɔn na an b'a fɔ a ma ko baro di Mali. Mɛt kuma dɔw bɛ yen tuma dɔw la a ka ɲi sariya dɔnbagaw i k'olu de ɲininka a la min ye ministre de la justice ye a ye kunnafoni dɔw forobaya k'a bɛ laɲini kɛ procureur général fɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli dɔw dayɛlɛ bagatogo la ka kiiriko kunkankow kan ni maa min ye ɲininka o ne kɔni siɲɛ fɔlɔ ye ka nin mɛn fɔlɔ n bɛ bila minna. Jawara n b'i fo yanni n ka n da dɔn kuma la an bɔra ka ministre ka sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ procureur général yamaruya ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min bɛ se ka to ale bɛ se ka dɔn cogoya min na ale kiiri in tigɛra cogoya min na parce que Bakari ka dossier na a nɔfɛ mɔgɔw ma dogo mɔgɔ si la. Jawara san 3 de bɛ dossier in 2 fo 3 dossier in bɛ sen na dossier kana juge tan k'a fɔ o tigi nɔ t'a la walima a man kan ka kɛ tan ka kan ka kɛ nin taabolo la a balila ministre la komi a balila jamana kɔnɔ den caman na parce que dossier in n'i ye dossier in lajɛ ka a kunkanko mɛn ka kɔnɔko ye ka ye min kɛra a kɔnɔ fo ka se bi la ni jugement nana kɛ tan nɔ ministre a fɔlɔ de ye nin ye an bɛ se k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ sababu ye walasa an ka jamana in yɛrɛ kɔnɔ kiiritigɛlaw ye ala jɔyɔrɔ de la an bolo bi parce que olu de bɛ anw cɛ kumaw fɔ an cɛ kow kɛ yɔrɔ n'o baara in bɛ kɛ fo o baara in ka se ka kɛ ni ladiriya ye ni sariya ko k'a ka kɛ cogoya min na maintenant n'a ma kɛ ni o ma kɛ o kɛcogo la dɔw bolo u bɛ fanga bolo parce que n'i ko kiiritigɛla n'o ye juges ye jamana ka baarakɛlaw de u bɛ baara fana kɛ ni sariya de sariya senda de donc u mana décision fɛn fɛn ta ni a décision in jamana bolo a ma taa olu ka ji min sira fɛ a ma kɛ sariya ka kɛcogo la o fana ye jamana ka hakɛ dɔ ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn est ce que sariya de fɔ sariya baara in kɛra ni sariya de ye wa ou bien baara in ma kɛ sariya kɔnɔna la n bɛ f'i ɲɛna jamana wɛrɛw bɛ yen n'i ye jateminɛ kɛ komi Rwandaw ɲɔgɔn na nin bɛ yen nɔ ni kiiritigɛla ye kiiri tigɛ ni a yera k'a fɔ kiiri ni sariya tɛ taa fan kelen yɛrɛ la u bɛ enquête dɔw dayɛlɛ u b'a fɔ ko enquête administrative ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kiiritigɛla min ye kiiri tigɛ ka sɛgɛsɛgɛ est ce que a ye baara in kɛ sariya ko k'a ka kɛ cogo min n'a yera k'a fɔ baara in kɛra o kɛcogo in na a fɔra a banna n'a yera k'a fɔ ko a baara in ma kɛ a kɛcogo la a nɔ bɛ min na a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ k'a bolo bɔ kiiritigɛla pewu o bɛ kɛ Rwanda jamana kan a bɛ kɛ jamana caman kan. Mais est ce que nin t'a yira tuma dɔ la k'a fɔ sigana dɔ nana ministre la nin ko in na waati dɔ la ale de tun bolo bɛ dossier in na polo économique kɔnɔna. Jawara n ye o de fɔ ko sikana bɛ na la parce que Bakari Togola ka kiiri n'i ye jateminɛ kɛ k'ale to procureuria la ale tun de ye procureur du pôle économique et financier ale de ye Bakari Togola nɔ min na fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw bɛɛ kɛ dossier ka sɔrɔ ka yɛlɛn ka na chambre d'accusation na Bakari Togola ka liberté ɲini a fɔra ko liberté tɛ se ka d'i ma parce que nin fɛn mun fɔlen de don ko mun de don ko denninw tɛ ko juguw de don an b'a ɲini fɛ i ka caution sara caution min sarala cour chambre d'accusation na n'i y'a lajɛ a caution bɛ taa dɔɔni b'a jɛ miliyari 4 na Jawara o kɛni b'a yira k'a fɔ ko fɛn min fɔlen tun b'a ma ko dennin tɛ bon procureur min ye kiiri daminɛ ala in bɛ s'a ka ko la kiiri in nana kun cɛ k'o to ministriya la bon ale b'a dɔn min bɛ dossier kɔnɔ ale b'a dɔn a ye nominali kɛ kun min na fo ka taa se bi ma bon n'o kiiri tigɛra cogoya wɛrɛ la ale dun de ye ministre de la justice ye Jawara vraiment hakɛ de don a bolo a ka ɲini k'a dɔn min kɛra ni min kɛra kɔnɔna la parce que a yɛrɛ ka lettre b'a yira k'a fɔ ko sikana b'a la yɛrɛ daluya b'a bolo min b'a yira k'a fɔ ko k'o ma kɛ a kɛcogo la o daluya b'a bolo bon ale min bɛ dossier in dɔn kosɛbɛ n'a b'a kɔnɔ ko dɔn ale dabaliya banna n'i ye jamanaden wɛrɛ ta o jamanaden n'i y'a sigi 100 i bɛ taa sɔrɔ 60 bɛɛ dabali bannen de nin sera ka kɛ cogo di surtout que an bɛ jamana in wagati min na Jawara jɔsenba kelen min bɛ transition bolo lakana kɔfɛ o ye yuruguyurugu kɛlɛ ye de mais n'a fɔra ko o yuruguyurugu kɛlɛli o baara ninnu bɛ kana kun cɛ nin waleya in kan tan nɔ Jawara a ka kan jamana ka ɲini k'a dɔn mun de kɛra mun de ma ɲa mun de tun bɛ dossier kɔnɔ ni olu tun t'a kala o ye wajibi de et puis nin ye a fɔlɔ de ye an k'a ye ministre yɛrɛ parce que ministre bɛ baara kɛ jamana tɔgɔ la jamana de ye laɲini kɛ jamana yɛrɛ k'a dɔn mun de kɛra a ka kiiritigɛlaw fɛ mais n tɛna kɛ furugu ye ministre ni kiiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ nin man kan ka kɛ furugu ye ministre ni kiiritigɛlaw cɛ ni kiiritigɛla min b'a dɔn k'a fɔ i ye kiiri tigɛ e y'a tigɛ sariya ko k'i k'a tigɛ cogo min i y'a tigɛ ni ladiriya ye i yɛrɛ bolo a man kan ka kɛ furugu ye aw ni ɲɔgɔn cɛ Jawara parce que baara Jawara n'i b'a kɛ jamana tɔgɔ la i ka kan ka ɲininka
wagati la e bɛ ka nin kɛ nin kɛra mun de la ye nin kɛ nin ma kɛ ka da mun kan ni ɲangeli min bɛ Jawara o ɲangeli bere ka ta ka di kan il faut que an sera sa nin waleyaw de ka kɛ jamana in kɔnɔ jamana in nin de ye jamana in jɛ o de nana jamana in fana bi fo denga kɔnɔna la donc a man kan ka kɛ sababu ye k'a fɔ k'a bɛna furugufurugu don kiritigɛlaw ani minisiri cɛ ne ye kiri tigɛ n ye waleya kɛ ne ko n y'a kɛ sariya kɔnɔ minisiri ko k'a ɲini k'a dɔn n'a kɛra sariya kɔnɔ i b'a ye minisiri jaabi ni dalilu ye dalilu min b'a yira k'i ye baara kɛ sariya kɔnɔna na a banna o a man gɛlɛn nin kiri in kɔnɔna na laɲini kɛra min fɛ ko ka enquête dayɛlɛ o n'o ye procureur général ye ale ka nɔrabila tun bɛ kiri kɔnɔna na o jɔyɔrɔ kɛra mun ye nin kiri in kɔnɔna na Jawara a ma dogo bɛɛ la laɲini kɛra procureur général min fɛ a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka nɔrɔbila min tun bɛ kiri don na nɔrɔbila in y'a fɔ k'a fɔ maa ninnu ni bilali man kan a ko dalilu fɛn fɛn yiral'u fɛ dalilu in ye dalilu labɛnnen de ye a y'o fɔ a ka fɛn kɔnɔna la mais ale ye procureur de ye mɔgɔw ka faamu k'a fɔ procureur bɛ laɲini kɛ sariya ka labato mais a labatoli jugew de bɛ o jana tigɛ ou u kana o jana tigɛ Jawara procureur y'a laɲini k'a ɲini cogo bɛɛ u nɔ kana parce que min fɔra ale bolo fɛn min fɔra ko ɲɛ ko sabatilen ye u nɔ ka mina u ka ɲangi mais cour d'assises juge minnu bɛ jaabi di olu ko ayi procureur ye min fɔ u ma taa n'o taasira ye n'u y'a fɔ k'a fɔ u nɔ bila ka bɔ kiri la mais procureur n'a ka ko bɛɛ procureur ye laɲini a se ye min ye sariya ye taabolo min d'a ma an y'a mɛn k'a fɔ ko u ye pourvoi kɛ décision in na décision in bɛ sisan a bɛ taa cour suprême na. n b'a yira k'a fɔ minisiri ka nin kuma in kiri ma ban tuguni. ayi kiri ma ban ka da mun kan ni procureur ye pourvoi kɛ dossier bɛ taa chambre criminelle de la cour suprême de la a bɛ taa juger yen. bon ni olu y'a ye k'a fɔ jaabi min taara juge ninnu fɛ cour d'assises jugew fɛ jaabi jɔlen de don a fɔra a banna procureur ka pourvoi min kɛra o bɛ rejeter mais n'a yera k'a fɔ procureur ka pourvoi ye pourvoi jɔlen don jaabi min taara cour d'assises fɛ chambre criminelle de la cour suprême bɛ se k'o wuli ka bɔ sisan e bɛna kɛ kiri ma tuguni cour d'assises kelen ɲɛkɔrɔla la mais a bɛ kɛ ni juge wɛrɛw ye. komi aw bɛ kiri ko ɲɛdɔn an y'a mɛn k'a fɔ nin kiri in yɛrɛ kɔnɔ min ye état ka sɔrɔdɔnbaga n'o y'a ka avocat ye k'o tun tɛ kiri kɔnɔ i y'o mɛn wa. n y'a mɛn o de fana gɛlɛyaba bɛ an ka jamana in kan Jawara il faut que o ka fɔ et puis an ka jamana maralaw k'i hakili to o la kosɛbɛ n'a fɔra ko jamana bɛ komi hadamaden jamana kɛ hakɛw de bɛ kɛrɛnkɛrɛn maa minnu bɛ yen n'u ka baara ye hakɛ kɛrɛnkɛrɛn ye surunalidonbaga ye o ye avocat de ye anw ka jamana in ka kirikiri bɛ yen ni jamana yɛrɛ ka nafa b'a la i t'a ye fiyewu k'a fɔ ko jamana ye avocat ta avocat de b'a bolo minnu bɛ na nafa in lafasa o ma daminɛ nin dossier in na Jawara donc o ye tiɲɛ de ye bi o ye tiɲɛ de ye sini parce que ni kiri kɛra k'a fɔ fankelen ko ye maa min nɔ minɛlen dɔrɔn o n'a ka avocat dɔrɔn bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen nɔ juge tɛ se ka bɔ a kalama avocat bɛ se ka juge wajibiya a ka bɔ a kalama bɛ se ka juge ka hakilila in salon ka taa kan a ka nin ɲɛɲini k'a dɔn parce que nin yɔrɔ la tiɲɛ bɛ yen mais Jawara n'o ma sɔrɔ kiri kɔnɔna la an y'a mɛn k'a fɔ CMDT min fana tun ye partie civile ye o y'i désister o bɛ baara gɛlɛya bon maintenant jamana ka nin taabolo in Jawara ni tun ka kan ka kɛ yanni kiri ka kɛ fɔlɔ jamana tun ka kan k'i mako dɔn kiri la ka kiri kɛ a ka kungo ye fayansi dɔɔni bɛ jamana la Jawara parce que n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ an kana taa yɔrɔ jan an dafɛ jamana fɛn fɛn bɛ yan bi ni nin Sénégal n'a kungo bɛ yen bi ko jamana ye partie civile ye jamana de nɔ minɛlen don i bɛ taa sɔrɔ avocat kulu b'a bolo mun b'a ka hakɛw défend i y'a faamu bon an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ fɛn dɔ bɛ yen an b'a fɔ a ma la direction générale du contentieux de l'État bon u bɛ wonu bila ka jamana ka hakɛw mais danbo o la o c'est à dire kiri ko fana ye a dɔnbagaw ka baara de ye Jawara surtout kiri min bɛ yen ni wari min kuma bɛ sen na wari fitinin tɛ bon nin fana jalaki in bɛ ta ka bi an ka jamana kan ni ministre de la justice min bɛ yen binganiya min b'a la bi ka kow yɛlɛma a ka nin ta ka nin fara ka bolo kan ka baara fana kɛ ni nin ye c'est à dire jamana kungo mana wuli u k'a laɲini ka maaw ɲini o surunalidonbagaw ɲini jamana fana ye mun bɛ se ka jamana ka hakɛ lakanda sariya kɔnɔna la Jawara a bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ kɛ kiri kɔnɔna la firinga caman bɛ kɛ kiri kɔnɔna la taa yan fɛ n'a yan fɛ bɛnbɛn caman bɛ kɛ kiri kɔnɔna la o bɛ bɔ a la o parce que a tɛ se ka kɛ o ka avocat Maitre ka kuma laban ye ne ka kuma laban ye min ye Jawara vraiment ni ŋaniya min taara ministre fɛ nin ti ŋaniya jugu ye an bɛ Ala de deli nin ka kɛ ko ye ko min bɛ na se ka to sen na maa n'i ye fɛn fɛn kɛ i ka se ka ɲininka a la i y'a kɛ ka da dalilu jɔn kan n'i y'a kɛ ka da sariya ka dalilu kan a fɔra ka ban n'i m'a kɛ o kan Jawara i ni ɲangeli min ka kan o ka b'i kan n'o ma kɛ walahi jamana in tɛ bɔ kɔlɔn kɔnɔ et puis kɛlɛ min fana de daminɛlen filɛ nin ye k'u ka yuruguyurugu kɛlɛ maa minnu ye jamana sigi kɔlɔn kɔnɔ n'an tora ka taa ta k'a fɔ k'a kɛlɛ bɛ sira sɔrɔ a bɛ gɛlɛya jamana k'i hakili to nin na kosɛbɛ. Merci beaucoup. N'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana. an lamɛnbaaw
nin tun ye maître Kɔtɔ Tarawele ne hakili la kɔrɔfɔ minnu fɔra a ye faamuya sɔrɔ a la. Kunnafoni sɛbɛn Soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko, Bakari Kamara, Buba Fane a yirala k'a fɔ ninnu kɔni u lamɛnnen kɔ kiiri tigilamɔgɔw fɛ u bilala ka taa Bamako kasubunba la yanni ka se février kalo nata o tile 15 san 2022 ka kɛɲɛ sa ni Yusufa Konate ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ parti min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ SADI n'o ye parti Solidarité africaine pour le développement et l'indépendance dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ka fara Bakari Kamara kan ani Boubacar Sumaworo ni a mandiya tɔgɔ ye Buba Fane ye a yirala k'a fɔ kunun ko u taara lamɛn kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ fɛ Bamakɔ sigida 4nan yɛrɛ la sariya nɔgɛnba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ procureur de la République o kɛlen ko k'u lamɛn a y'u bila ka taa Bamakɔ kasobonba la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ kabini nin dɔgɔkun yɛrɛ daminɛ na ni ye nin maa kɔfɔlen ninnu ye u nana minɛ gendarmulakaw yɛrɛ fɛ yen ni o ye Kaɲɛ gendarmulakaw ye ka tile 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko kɛ tile 2nan ka sɔrɔ k'u bila ka taa kiiri tigilamɔgɔw olu k'a bolo kɔni kan laɲini yɛrɛ tun ye mun ye mun de bɛ ka kan ni ninnu ma kɔfɔlen ninnu yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ o bɛ fɛn min wele faransikan na ko injure nin ye wale kumaw ye kumakan minnu ni o ye kumakan cɛjugu ye dɔw bɛ taa hali nɛnini yɛrɛ bolo kan ni an nana sɔrɔ an ka bi diɲɛ laban a kunnafoni sɔrɔ sira minnu bɛ yen n'o ye bɔlɔlɔ fanfɛlaw ye olu nana forobaya bɔlɔlɔ sanfɛ ani marabolo ɲɛma ale ka kunnafoni dɔw sɔrɔ la telefɔni yɛrɛ sira fɛ ka olu fana bila bɔlɔlɔ sanfɛla la o dun ye fɛn ye fɛn min o bɛ fɛn min wele k'a fɔ ko secret de la communication a tɛ bɛn cogoya si la olu ka se ka bɔ maa wɛrɛw kɔni fɛ kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ a dɔ la fana min ye bagabagali ye o fana taara ka ɲɛsin ni maa kɔfɛlen ninnu ka kumaw senfɛ wa nɛni yɛrɛ taara fana min ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ka kumaw la a ye nɛni dɔw ta ka ɲɛsin marabolo ɲɛmaa yɛrɛ ma o dun ye fɛn ye o ye sariya sɔsɔ yɛrɛ baara de ye o hukumu kɔnɔ sa min ye an ka faamaw ye olu ye wulikajɔ kɔni kɛ ka ko in n'a ye di ɲɛma jɔlen na gendarmulakaw u kɛlen kɔ ka ni tigilamɔgɔw yɛrɛ lamɛn u y'u bila u kɔrɔ tile 2 dafalen kɔ ka sɔrɔ k'u bila ka taa kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ fɛ kiiri tigilamɔgɔw kɛlen ko k'u lamɛn u y'a ŋaniya k'a fɔ Umaru Mariko, Bakari Kamara, Buba Fane ninnu bɛɛ lajɛlen taara Bamakɔ kasobonba la a yirala k'a fɔ kabini ninnu talen Bamakɔ kasobonba la u yɛrɛ ka sonadon jɛkulu olu farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Mariam Jawara, Isa Kulubali, Mamadu Ismail Konate, Lala Gakou ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan sa ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ u ka kiliyanw kɔni minɛnen u y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ n'a sɔrɔla k'a fɔ waleya mun fɔra olu ka kiliyan ma ka sɔrɔ u nɔ tɛ u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a kow ka jɛya wa u ka kiliyanw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na o baaraw bɛna sigi sen kan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin waati laban ninnu na n'i ye bɔlɔlɔ sanfɛla yɛrɛ lamɛn min ye premier ministre yɛrɛ ye ale ka kɔrɔfɔ ani maa dɔ tun bɛ telefɔni ci la o kɔrɔfɔ ninnu nana boli min ye an ka jamana yɛrɛ taabolo kɔrɔ dɔw kan kabini san 1991 o kɔrɔfɔw ka fara min ye san 2012 o ko waleya dɔw kɛra olu kɔnɔna na a ko nin kɔrɔfɔ ninnu caman bolila o de kan maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko jamana maakɔrɔw wala jamana faamakɔrɔw caman tɔgɔ fɔra nin ko ninnu na o kuma ninnu nana yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ o dun ye fɛn min ni jamana sariya yɛrɛ o kɔniya k'a fɔ a tɛ bɛn cogoya si la o kuma lamɛnlen kɔ min ye parti politique min bɛ yen ni o ye SADI ye o ɲɛmaaba dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale fana ka kumaɲɔgɔnya dɔ senfɛ ani kuma kɔni fɔra cogoya min na ani Kamara yɛrɛ ka kumaɲɔgɔnya dɔ senfɛ ale ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ min tɛmɛna ani minisiri ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra dantɛmɛ kuma dɔw ye a dɔw yɛrɛ la nɛni yɛrɛ sɔrɔla a kɔnɔna na o dun tɛ bɛn jamana sariya kɔnɔ cogoya si la o de hukumu kɔnɔ kiiri tigilamɔgɔw u nana kanu ka ninnu maa kofɔlen ninnu bila ka taa Bamakɔ kasobonba la u ka kiiri yɛrɛ a waati fɔ o de bɛna bɛn février kalo nata tile 15 san 2022 kunun ko min ye parti politique SADI ye olu ye ɲɔgɔn lajɛba kɛ k'u ka nin hakilina ninnu ko minnu kɛra olu ka ɲɛmaa la k'u ka hakilinaw yɛrɛ fɔ a la radio Kayira a yɛrɛ kɔnɔna na an ka ciden tun bɛ yen ni o ye monsieur Kulubali ye
ale Salifu Mandela jire ɲininga ko in yɛrɛ a kɛra cogo di olu ka hakilina ye mun ye ko in kan min sɔrɔla Salifu Mandela jire da an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Salif Mandela, Jiré, mais tout le monde dit Mandela Jiré, Mandela Jiré. Bon, Radio Kaira, parce que ni Oumar Marco a réseau de communication, Radio Tangelelo, Nyemga Sobe, Oumar Marco, Oumar Marco T, né adjoint. Étant donné que Bi, Oumar Marco, la responsabilité de tout le réseau revient à moi. Né Radio Benyamga et Bi, en une conférence organisée, Kaira, Malidem Bela Jelena, Kaira, Kanumbagola, Radio Kaira, Kanumbagola, ni parti Sadi Kanumbagola, Kafoko, Gléami, Anga Nyemgo Soro, Gléami, Radio Kaira Sorani, parti Sadi Soro, Akli Jarabodi, Katao, Akli Falia, Beyaklina Duka, Anga discussion da Keleka Tatuamina, c'est-à-dire Amunio de Funya Jamanabi. Oui, Ablalakata Kasobala, c'est-à-dire qu'effectivement, il a été envoyé vraiment à la prison centrale de Bamako, c'est-à-dire qu'on attend la suite, c'est-à-dire c'est le juge, le mandat de dépôt d'Agablagata. Je crois, si ma mémoire est bonne, le jugement est prévu pour le 15 février, dans 2 mois. Tentative de déstabilisation, quand on complot la Kafangabi, et puis quand Makan Tchedjouk, Neni Fanaka et Neni qui a côté là, sur les réseaux sociaux sans fait. Moi, tu m'as allé à boire camarade numéro 1, oui, il y a un Radio Kaira adjoint. Moi, tu m'as allé privé là, conversation privée, comme une flaque conversation privée. N'a pas fort, ni moi, il denga, en Makan Takatou au blanc. Et ça dit que normalement, Nasra Ali avec Nia Boka blanc, à M. Goufo, surtout qu'il y a un contact Kalama, à Makan, deux à Makan Tala, Katabla et réseaux sans fait. On reproche le cas à l'échelle de réseaux sociaux s'en fait plutôt. En même temps aussi, tentative de déstabilisation, car c'est avec complot là, avec Abdou Boubakou, la Coca Fangapi, au fond là. Vous l'avez déjà même de Bologna. Bon, on y Bologna, c'est-à-dire que de toute façon, que ce soit au niveau du parti, c'est-à-dire qu'au niveau de la Radio Kaira, la décision est très claire. Nous, on pousse comme la Kaira. Sinon, on était la transition prolongée là, on m'a prolongé, on y est encore temps Israël. Sincèrement, on n'était pas contre eux, on n'était pas contre les militaires. On a fait on n'était pas contre les militaires. Est-ce qu'il y a fait on a tient Fokoui, les sorciers nous décèdent là. Moi de Bougolo, même nous Sara. C'est facile quand il y a des réseaux sans fait. C'est-à-dire qu'Assimia Ketane, Aya Doutande, des milliers de personnes meurent tous les jours, vraiment au nord là. Sa centre là, sa fait. Et c'est des milliers de déplacés au début. La semaine dernière là, c'est-à-dire que moi je suis humanitaire. Ça fait 15 ans que je travaille pour le CICR à Oslo en Norvège. Tous les gens j'étais en Syrie, j'ai été en Irak. Moi humanitaire de Oumar Marco de Néouélé, par des dables 3 mois quand on là. Et ça au président Eric Kanounkama. Et c'est il faut regarder les réfugiés, les déplacés internes. C'est-à-dire que ni par ailleurs façon là et nous nabi. C'est-à-dire que Djidou Mouma, et déplacés internes et logement social d'ailleurs. C'est-à-dire qu'il y a des enfants 6 mois, 7 mois, docteur Tetou l'a dit, où ils sont dans un dénuement total. Au même moment, nous assimilés à 150 millions par mois. C'est pas possible. Assimilés à 150 millions par mois. Djao à 32 millions. Choukele à 75 millions. C'est-à-dire que le président de la République française a 12 000 euros. Moi j'étais en France, j'ai étudié, j'ai de 22 ans à l'extérieur. Est-ce qu'il y a fait Mba Donde, est-ce que ni tamana ni ma fin sur les feigner ne yalala et ça ma fin sur koni mais c'est en termes financiers mais mon vient adamandia meko katodo même le pays pauvre d'Europe, le Kosovo, plus organisé à Pristina. Moi j'ai été à Pristina, c'est 10 000 fois plus organisé que le Mali. C'est au Tedoreo. Et pourtant c'est pas parce que Sanou Mboulo Diamamboulo à Tamango, parce que nos dirigeants n'aiment pas le Mali. C'est très facile d'accuser la France. Tout le monde sait que l'impérialisme là, hein, au Tekoyekoye. France a été impérialiste, la Chine est impérialiste, le Japon est impérialiste, tout le monde est impérialiste, même Ninere Mali ni Sekanane, ne Manandap Modo, ni Kontana, c'est-à-dire ni Arménien Madinema. Je vais reconstituer l'empire Mandeng. Mais Sénégal n'est qu'à Guinée ou impérialisme n'a pas de oui. Mais Ango Boy, Français donne Ango Dabla. Concrètement, qu'est-ce que tu fais pour que la vie de la population change? Eh ben, mon équerre pour que Kelebeseka Bagnonon. Eh ben, mon équerre pour que Maloforo Kanadjeni. Eh ben, mon équerre pour que l'éducation puisse être gratuite et la santé puisse être gratuite. C'est ça le concret, mes frères. Ouvrez-vous les yeux. Assimimambe ça non fait. Chocolat ça machite ça mon fait. Idéal de bana, on se bat pour un idéal. En fait, en mode que ces gens-là ils n'ont pas de projet de société. Autour bolonais, c'est que moi connais na kadoye bi ou be fanga là, ou be que directeur ou be que mi be tegere fugina. La patrie est dans une situation qui en bégan à donner des blagues. Quand faranyon et mettre les gens qui sont capables de faire le travail. Ces gens-là ne peuvent pas. Il be ka bi le 26 août. Mais M5 RFB manifestation marquée au nom du MDP, nous on n'a pas envoyé de l'argent. Moi j'étais à Sadege
au Mexique. Mais j'ai envoyé de l'argent. J'ai envoyé 300 000 francs plusieurs fois. Ça veut dire qu'on a participé, même on a participé. Nous sommes du MDP, nous sommes du SADI. On sait que c'est à ce titre-là qu'on a payé. On est fiers vraiment d'avoir payé. Juste pour te dire que je te le jure aujourd'hui, Mali, quelqu'un qui n'a jamais voyagé pense que vraiment il y a tout le Mali. Comment mais comment mettre fin à ça? C'est ça la vraie question, mes frères. Réfléchissons à ça. Il n'y a pas de souci, mais demande-leur de trouver une solution. C'est très facile de dire que l'hélicoptère n'en a de l'autre là. Comment faire pour arrêter le bain de sang? C'est ça le vrai problème aujourd'hui. Arrêter le bain. Parce que c'est facile. Il y a des gens qui leur vie est en danger. Comment faire pour arrêter ça? Ils sont en train de nous divertir. Ils veulent nous divertir. Baratabolo dit ça, mon frère. Wallahi, nous on est du Sadi. On est Sadi de l'année indéfectible, en table. Sinon, Betika Barabla, France, Europe, plus de 22 années. Ni on est Fangata, n'a sur Fangat Mamboulou. Et j'ai fait dans 3 mois, on va sur France, les tri sur le coup à très clair. On a trouvé ça en union. Doutitalo. Où tu sais ça, est-ce qu'il y a fait où tu sais ça, le temps est le meilleur jus. À ça, fait tout boulot, en gagnant et tout qu'on a là. Est-ce qu'il y a fait ça? C'est parce que, ou Carlente, qu'est-ce que nous, aujourd'hui, en suivant Omar Marco, on a tout à perdre. On a tout à perdre. Est-ce que vous comprenez? On a tout à perdre. Eux là, ils pensent vraiment à leurs femmes, à leurs V8, à leurs 4x4, à leurs champs, à leurs enfants, parce qu'ils ne peuvent pas. Parce qu'aujourd'hui, la France est capable de prendre des mesures contre eux. Il ne peut pas les affronter. Vous savez, or, avec nous, ça va comme ça. Or, nous, on est anti-impérialiste à 100%. Tout le monde le sait. Amadou Gouanon. Ça a été en 2012, quand il y a eu le coup d'État. Aflako, FSD, Amaboko, Amavgos, qui était contre pour l'arrivée des Français ici? Tout le monde était pour l'arrivée des Français. C'est le Sadi. Mais pourtant, nous, on était à Paris, en plein Paris avec les Mohamed là. On a marché contre l'arrivée des Français contre l'arrivée des forces françaises. Mais nous, Malabiko, France, Kata. On lamɛnbaaw nin tun ye Sadi maaw ka seereya dɔw ye kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye faranskaw ka minisiri min sigilen bɛ ka ɲɛsin faransi kɛlɛkɛcɛw ka kɔɲɔ ɲɛnabɔw ma ale ye kunnafoni dɔw furubaya ka yira k'a fɔ siga kɔni t'a la kɛnyɛrɛye kalanjɛkulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ groupe Wagner olu kana cɛncɛn fo ka jamana kɔni kan wa faransi tɛna jɛn n'a ye cogoya si la ka kɛɲɛ ni Yusufa Konate ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ ni ma kɔfɔlen n'o ye Florence Parly ye ale ka kunnafoni dɔw senfɛ faransi yɛrɛ a rajoso min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ Radio France Internationale ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn tɛmɛnen ye desanburu kalo tile 6 san 2021 a yirala k'a fɔ a ye perepelatigɛ dɔw kɔni di ka ɲɛsin Mali yɛrɛ a lakanako ma Florence Parly a ko dugudugumakanw kɔni caman bɛ bi k'a fɔ kɛnyɛrɛye kanajɛkulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ société mercenaire russe ko u bɛna Mali yɛrɛ kɔnɔna na siga kɔni t'a la olu y'a dugudugumakan mɛn bɔlɔlɔw sanfɛla la wa a yirala k'a fɔ min ye hali cɛncɛn fo ka jamana ninnu ye u bɛna fo yen fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye faranskaw ka nin minisiri kɔfɔlen ye a ko faransi kɔni sigilen bɛ bi ka nin ko ninnu makɔnɔ wa faransi tɛna jɛn n'a ye cogoya si la k'a fɔ min ye kɛnyɛrɛye kana baaraw kɛbagaw ye ni o ye groupe Wagner maaw ye olu bɛna Mali yɛrɛ kɔnɔ o ye dansago wale de ye sabu n'i y'u ka baara yɔrɔ tacogo lajɛ ani sariya tɛ taa cogoya si la wa faransi tɛna sɔn a ma cogoya min na min ye k'a fɔ européenw ka keleyatɔba min bɛ yen n'o ye union européenne maaw fana ye olu tɛna sɔn a ma cogoya si la wa a y'a yira k'a fɔ olu ye nin perepelatigɛ di Mali faamaw yɛrɛ ma ka jɛya k'a fɔ
min ye nin kuma ninnu ye u ka bila pewu wa min ye kalatakow ye olu sigilen bɛ ka Mali faamaw kɔnɔ kalatakow la u ye layidu min ta diɲɛmaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna tilebiyanfɛtɔn olu ka kuluba min bɛ ni o CEDEAO ye layidu min tara olu ye k'a fɔ min ye kalatakow ye olu baaraw bɛɛ lajɛlen pereperelatigɛw a kuncɛli bɛna bɛn février kalo nata san 2022 février kalo tile 27 a ko olu kɔni sigilen bɛ o de kan kunnafoni sɛbɛn ka lakale hali bi a ye a yira k'a fɔ kabiri fanga firiko filanan min kɛra n'o ye coup d'état tako filanan ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na gɛlɛyaw de kɔni bɛ ka bɔ Faransi yɔrɔ bi ka ɲɛsin Mali faamaw yɛrɛ ma ka kɛɲɛ n'u ka kumaw yɛrɛ n'i ye kuma ninnu nacogo lajɛ kumakan gɛlɛmaw de bɛ ka bɔ u yɔrɔ bi k'a ta ka ɲɛsin Mali faamaw yɛrɛ ma nka min ye Florence Parly ye a ko ale kɔni bɛ min fɔ kumakan minnu tɛmɛna olu ni Mali faamaw ni ɲɔgɔn cɛ la o ye kumakan jɛlen pasi de ye nɔgɔ kelen tɛ a la k'a ye k'a fɔ layidu min taara u fɛ k'a fɔ k'u bɛ kalata labɛn wa o bɛ sabati wa o kɔfɛ k'a fɔ ko min ye jɛkulu minnu bɛ yen bi ni olu ye kɛnyɛrɛye ye kana jɛkulu ye ne ye groupe Wagner maaw ye olu ka nali ko Faransi tɛna sɔn n'a ye cogoya si la kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ a ko nin gɛlɛya ninnu maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a tɔ nana yakubaya min ye marabolo ɲɛmaa ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale ye kumakan min lase Nations Unies ale ka kɛnɛ yɛrɛ sanfɛ o kɔni kɛra fɛn ye fɛn min Faransi faamaw olu ma se k'o dayɔrɔ sɔrɔ u golo la cogoya si la o de hukumu kɔnɔ bi gɛlɛyaw ni fangaw olu de bɛ ka ta ka ɲɛsin Mali faamaw ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nka ɲininkali yɛrɛ kɛra bi ni ma kofɔlen in na n'o ye Florence Parly ye yala groupe Wagner maaw olu bɛ Mali kɔnɔ nin waati in na wa a ko ayi ale ma da la k'a fɔ nin jɛkulu ninnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na nka olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛliw la an bɛ waati min na i ko sisan n'a sɔrɔla k'a fɔ nin ma kofɔlen in bɛ Mali kɔnɔna na olu kɔni tɛna sɔn cogoya si la wa olu bɛ cogoya min yɛrɛ la min ye l'Européen ka kelenya-tɔnba ye o fana bɛ o jɔyɔrɔ kelen na wa min ye hali farafinna u ka jɛkuluba min bɛ yen n'o ye Union africaine maaw ye olu fana bɛ nin jɔyɔrɔ kelen na k'a fɔ bi waleya dɔw ka ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma kɛnyɛrɛye kana jɛkuluw kɔni fɛ olu tɛna sɔn a ma sabu kɔlɔlɔw caman de bɛ a kɔnɔna na wa a bɛna kɛ sababu ye ka se ka hali l'Européen bɛ baara minnu na Mali kɔnɔna na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako an lamɛnbaaw o Soir de Bamako kelen a ye a yira k'a fɔ bi kow kɔni ɲagaminen bɛ bi min ye k'a fɔ bɛrɛbɛrɛtɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ CODEM o président n'o ye Fuseni Amion Gindo ye a mandiya tɔgɔ ye Pulo ye ale kɔni kɛn bɛ bi ka damakasi kɔni bɔ ka ɲɛsin Mali kiiriso tigilamɔgɔw yɛrɛ ma ka ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye Adama Bɛnna Jara ye a ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma ani bagabagali dɔw ka ɲɛsin olu ma u bɛ fɛn min wele faransikan na diffamation et menace grave ale kɔni ye damakasi kɛ ka ɲɛsin Mali kiiriso tigilamɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka nin kɔrɔfɔ ninnu lamɛn ka se k'u ka baaraw kɔni kɛ ka kɛɲɛ ni Umar Angoyiba ale ka fasiri ye a ko a dɔ la sa yala nin tɛ kow kɔni gbaw faratɔ ye wa min ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ CODEM ani mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts olu kɔni bɛ sɔn ka taa ɲɔgɔn sama-sama la an bɛ waati min na i ko sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Adama Bɛn Jara ye ale ka kɔrɔfɔ dɔw senfɛ a ye kunnafoni dɔw bɔ ka bin ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn février ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn décembre kalo tile 6 a ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi u bɛ fɛn min wele faransikan na ko conférence de presse o kunnafoni kɛnɛ in senfɛ a ye jalaki dɔw ta ka ɲɛsin CODEM ani PARENA olu ka maire minnu bɛ yen Bayankara mara yɛrɛ kɔnɔna na a ye olu jalaki kosɛbɛ ka a fɔ waleya minnu bɛ ka kɛ Bayankara sigibaw yɛrɛ fɛ ne o ye désobéissance civile kɛli ye a ye a yira k'a fɔ nin kɔni ye CODEM ni PARENA mɔgɔw ka eli minnu bɛ yen nin ye olu ka baara de ye ka maaw kuma yɛlɛma ka ɲɛsin jamana fanga yɛrɛ ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya dɔw taara ka ɲɛsin sɔngo o maaw ma a kɛra sababu ye maa caman kɔni bɔnna u ni na o hukumu kelen kɔnɔna na n'a yera k'a fɔ dugu sigibaw bɛ ka muruti fari de da bi k'a fɔ k'u bɛna taa désobéissance civile la u b'u ban
jamana yɛrɛ ka hakɛ caman bɛ ka se k'a labato nin ko nin ye fɛn ye ale fɛ o man ka kɛ nka ale kɔni b'a dɔn maa minnu bɛ ka nin kɛ bi o de ye politikimaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la parena ani kodɛm ne ka kuma tɛ kunnafoni sɛbɛn de y'a fɔ sabu jamana in kuma bilama a ka gɛlɛn kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin kɔrɔfɔ kɔni bɔlen kɔ ka bin min ye kodɛm ɲɛmaaba ye n'o ye Fuseni Amiyon Gindo ye ale ma a ko bila daga girinda la a ko ale dabali banna k'a ye k'a fɔ maa ka sɔrɔ jamana kɔnɔ min bɛ nin kuma sugu ta ka ɲɛsin politikimaw ma minnu bɛ wulikajɔ la u ka dugu yɛrɛ ye ka se ka dugudenw yɛrɛ lakana nin ye kuma min ni a gɛlɛyara olu kɔni ma kosɛbɛ sabu Adama Bɛni Jara u ka kɔrɔfɔw la hali bi a taara yɔrɔ la yɔrɔ min n'a ko nin maa kofɔlɔ ninnu kɔni bɛ fɛ ka tasuma de don jamana kɔnɔ wa ka maaw joli kɔni woyo jamana kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ ninnu kɔni tɛ maa si ka hɛrɛ ye n'a ma ya k'a fɔ jamana bɛ ta bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan wa ale dalen b'a la k'a fɔ jamana kɔnɔdenw u ye nin maa kofɔlɔ ninnu ka ko taabolo kɔni faamuya Fuseni Amiyon Gindo a ko ale kɔni ma se k'a faamu n'a ma ya k'a fɔ nin ye maa ye maa min n'a bɛ CNT yɛrɛ kɔnɔ jɛkulu min bɛ yen n'o b'a wele faransikan na Conseil national de transition o maa do o k'i da fa nin kuma sugu la ka ɲɛsin politikima kɔni ma olu kɔni fɛ u tɛna sɔnni ma cogoya si la wa olu bɛna wulikajɔ kɛ ka ɲini kiiri tigilamɔgɔw fɛ nin nkalon min taara ka da u la ani nin kumakan minnu nɔrɔla olu la u ka se ka jɛya kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw ka se ka faamuya sɔrɔ wa a b'a dɔn k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw u bɛ wulikajɔ la ni ɲɔgɔnna fɛn fɛn kɛra u ye a ta u yɛrɛ ye ka sɔrɔ tuma dɔ la hali sɛjili ma kɛ olu yɛrɛ ka fanfɛla fɛ wa Fuseni Amiyon Gindo a n'a ka parti u k'u bɛ nin baara ninnu kumakan minnu fɔra ka ɲɛsin olu ma u bɛ a kɔniya fo ka taa se a dan na n'a ma ya k'a fɔ dugu sigibaw bɛ bi u b'u ka sangabɔ kasi la u b'u ka dusuma kasa la ni nin kuma sugu de bɛ bɔ maa da maa min n'a bɛ jamana yɛrɛ cakɛbɔdasobaw kɔnɔna na olu kɔni ma se k'a faamuya kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin kɛra kodɛm maaw olu ka dantigɛliw ye nka kɔrɔfɔ fɔra ka ɲɛsin parti politique fila de ma parana ale kɔni sigilen tora an bɛ waati min na i ko sisan olu ma jaabi kɛ fo ka taa fɔ nin waati in sera kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta ni y'o jɛ ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta ni y'o jɛ an baw ka kɛɲɛ ni Sonko ale yɛrɛ gɛlɛya ye wulikajɔ min kɛra papalikɛlaw fɛ ka ɲɛsin dugu sigibaw ma a yɛrɛ la k'a fɔ den tanni minnu bɛ sin na o maa segin bɔɲɔgɔnko de bɔnna u nin na u ma min u ma bɔ nin kɔni kelen don gɛlɛyaba ye bi wa Bayankara yɛrɛ mara dɔrɔn tɛ yɔrɔ caman bɛ yen bi minnu bɛ bi ka kule lakanabaliya o ye a sababu ye an ye an madon Adama Jɔnko la ale ye dɔgɔnɔw ka kulu dɔ o ɲɛmaa ye furakɛnilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ale ɲininka nin lakanabaliya in ale yɛrɛ y'a faamu cogo di fura jumɛnw de bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Nations Unies mɔgɔw y'a fɔ an ye mois de juillet tɛmɛnen le secrétaire général l'a dit que jusque-là le Mali n'a pas une stratégie de stabilisation du centre donc ils appellent les autorités maliennes au co stratégie de réfléchir fɔlɔ parce que an y'a ye ni ko min kɛra dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ état-major bɛ réunir ka décision dɔ ta k'o yɔrɔ ko dilan cogo min donc au cas par cas o tɛ se ka nin ko in solutionner centre ta c'est particulier en réalité parce que centre ta normalement terrorisme ko kɛlɛ de don mais a daminɛnen mɔgɔw de sɔrɔla même dans l'appareil de l'État o y'a transformé ka kɛ conflit communautaire ye quoi ko siyaw de bɛ ɲɔgɔn na bon n'i ko siyaw bɛ ɲɔgɔn na ka ban déjà n'i y'o fɔ ka ban déjà i tɛ maa kelen sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min b'a da don a la u b'a fɔ jamana yɛrɛ ka jija n'o ye c'est pour cela qu'il y a eu des missions de réconciliation par-ci par-là mais ça ne donne rien parce que aujourd'hui ces missions de réconciliation ça n'implique pas les vrais acteurs marifa yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu bolo o kan ka sigi ka na kuma o mission de réconciliation t'olu wele dugutigi ni alimamu ainsi de suite b'olu wele k'u ka layidu ta ni ɲɔgɔn ye mais ça n'engage pas les hommes qui ont les armes sur le terrain. Regarde le cas de Sonko par exemple. C'est terrible. 8 nourrissons. Tama Bosina, Basina, Tieworo, Moussoutan, et Konodon. Musokɔrɔba fo denmisɛnnin bɔra dɔrɔn sɔgɔma o b'a fɛ ka taa sugu jɔ ka na o dɔrɔn mobili décolle mobili yɛlɛla goudron kan dɔrɔn tiri daminɛ donc le chauffeur a vu que tiri bɛ ka kɛ donc a ko k'a bɛ tuuru cɛ kisɛ ale sɔrɔ a k'a bɛ tuuru cɛ fana dɔw y'a daminɛ k'a tiri kɔfɛ donc kisɛ ale sɔrɔ a déséquilibré mobili taara bɔ ka mobili binna dɔw sen karila dɔw bolo karila mobili dayɛlɛla n'a yɛrɛ ye mɔgɔ dɔw tun b'a fɛ ka boli ka bɔ en même temps terrorisme bɛ ka minnu b'a fɛ ka wuli ka bɔ k'olu viser k'olu tirer donc tiri bɛ bɔ an fɛ tiri bɛ bɔ an fɛ
ka mobili tiri ka fa bɛɛ sɔgɔsɔgɔ fo ka tasuma wuli maa 2 de sera ka bɔ NDM fɛn ma min sɔrɔ maa 5 olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la sisan a tɔ bɛɛ lajɛlen tasuma wulila mobili tasuma bɛ bɛɛ jeni mobili kɔnɔ u ɲanama u bɛ kule la u bɛ fɛn bɛɛ la fo ka t'u jeni ka donso minnu bi sanfɛ olu ye tiri mankan mɛn ko k'u bɛna ja terroriste détachement wɛrɛ taara don dugu ni donso cɛ olu nana se olu ma dɔrɔn a tile olu fana tiri wuli donc 30 minutes de tir bon mais o sera k'olu repousser ka bɔ o zone kɔnɔ k'u gɛn fo ka taa finalement u bolila quoi terroristes bolila mais mɔgɔ dɔw tora terroristes ka jamana o la o y'u yɛrɛ clan 2 de o mais yɔrɔ 3 yɛrɛ kɛ dɔw nana da dugu ni kan cɛ donso kan cɛ dɔw nana da mobili bɛna wuli ka goudron minɛ yɔrɔ min na dɔw nana da yen dɔw dara mobili kɔfɛ donc minnu dara mobili ɲɛfɛ ani mobili kɔfɛ olu kɔni de ye nin kolankolon in kɛ fo ka mɔgɔw jeni ka ban maintenant secours min kan ka bɔ donsow ka secours min kan ka bɔ ka na dugu la ka na lajɛ fɛn min bɛ yen ils ont été pris à partie aussi sur la route donc o de y'a to yɛrɛ olu ma se ka na se mobili niveau la o bɛna mobili niveau la waati min o kɛlen ka ninnu gɛn parce que olu donsow ka tiri fanga bonyana ni terroristes donc ils ont décroché là. Donc si on a eu mobile, on a le véhicule est calciné à 80%. Donc finalement ils ont ramassé quelque. Mais quand tu es dans fait dougu nunawa. Sorasi quand tu non, on y voit c'est vrai bitafo koro itimo esragan. Il n'y en a pas. C'est vrai faut parce que oui accéléré de mais ni bora accéléré ga jigi dugu kono à Sokora il y avait un camp où là gaboy à Dialassabo il y en avait à Ségué il y en avait où là Koulogo il y avait un détachement où là à Wonkoro c'était pareil à Djankabu où là à Dinaguru bon Dinaguru ils sont là mais à Yoru au Boula, Djungani au Boula. Donc ils ont laissé l'espace comme ça. Donc au 600, les terroristes dans cette zone-là, on veut circuler Tchogobiou, Tia. Wa ni Duguminga ko Keta ni Olutama Ben. Ewa, au Dugulika Boy. Et Kanagala, Kou, Bouloda, ainsi de suite. Non, au Gaulika Boy. Soit son Tama ou Aulika Boy. Encore aujourd'hui, le marché est divisé en deux. Le marché des femmes. Le marché des hommes. Nous, on a sur ni minga kulushi kodi tigelente walma ikamuso kumbirlende walma kodish comme ça. C'est-à-dire que la jaba dando. Donc, il se passe là-bas des choses inimaginables. Téléphone te encore aujourd'hui. Yala sogati, kundoko ate, sokora ate. Donc, tout ce qui se passe là-bas, ça se passe en vase clos. Ni mo mi bora kana domina. C'est l'information de ça. Nous te film baby do kan. Donc, là kana franchement Jawara ya tseka foka bankwa. Bo ya ramification no yera sorofo nyona. Aujourd'hui à Dogo Free mo nani usara ka furu kono nonu tire ku faga fuf donc il y a beaucoup de mobili mi fena ni ajena ni mo yo RF o yeni o kala kila ko donso do wa parce que très généralement o tisse muso ni demsanu maw non c'est pour terroriser les populations les amener à les engager dans un accord avec eux Abiswan Tama Walba Fleni et puis c'est un message pour l'ensemble des villages aye dunu tay parce que bi o ni kesisan il bina y sentir les places là-bas u bɛna mɔgɔ dɔw bila kana quoi minnu bɛna fɔ a t'a lajɛ komi a bɛ nin cogo la armée tɛ na donsow tɛ se ninnu kɔrɔ koyi an tɛ accord kɛ wa et tout se trame à Bamako yi Jawara je dis ça tous les jours bon peut-être que les gens pensent qu'ils exagèrent e bɛ fɛ ka mun de fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛna min f'i ɲɛna nin terroristes minnu filɛ nin baara la an ka centre kɔnɔ u ka essence ko bɛ ɲɛnabɔ an ka dugubaw de kɔnɔ u ka dumuni ko bɛ ɲɛnabɔ an ka dugubaw de kɔnɔ c'est à dire eux ils ne sont que l'aile militaire tant que si l'État ne s'attaque pas à cette aile civile an bɛ fɛn o fɛn kɛ terrain kan ça va être difficile bon on a un peu salué l'arrivée des hélicoptères, mais moi je vois très mal les hélicoptères dans la situation changer sur le terrain. Non seulement à Kagri, on vous a dit que c'est un combat asymétrique, ou va que vous voulez de population qu'on a ainsi de suite. Je vois très mal l'hélicoptère qui a changer. Peut-être si c'était les drones, c'est mieux. Drone nous c'est qu'à sans faire. Drone doit 27 heures que sans faire. Tijigi. Permanemment au pays ni fémin kera dron wili ko tala be o be sanfɛ ka ban ils sont armés arbre bi dro frappe ke comme ina femme ka fémin Éthiopie 600 bon ni o ɲɔgɔn do moi je peux espérer mais un hélicoptère n'a fera attaque 600 le temps que le pilote il se réveille souvent il dort abi do avion kono aba chauffer aba wuli c'est 30 40 1 heure yana cassé. Les terroristes ne durent pas plus de 10 minutes, 15 minutes dans l'opération. Mais FBU, Angani Gelain Belagini a déterminé. Yala Sikafo et Mausanini Bewa. Aussi, Sikafo, Muflekafo, Sikafo, n'a marqué avec les acteurs réels, ceux qui peuvent engager les gens qui sont sur le terrain à te fouiller. Et depuis le début de la crise à aujourd'hui, les Sikafo me compter c'est 53. À 53e qui era l'autre jour, c'est Hôtel Salamna. Fora, forum, atelier, séminaire sur la paix. 53. Nous-mêmes, on a reçu des invitations. Mais moi, depuis Adamine, moi, je dis que je ne pars pas.
parce que je connais que les recommandations là, ça ne sert à rien. C'est-à-dire, la solution, je vais vous dire, il faut que le sursaut national dont on parle ait un contenu. Qu'il y ait une mobilisation générale. Ou président ka wele blamoroma et puis à la communication tu vois de temps en temps premier ministre fait la communication que tu vois ka fo jamana be digun kono et puis beka quelque far de o quelque far c'est la communication gouvernementale qui va donner ce tonus à la population. Donc Naoulaka, quelques forts d'assistance. En Éthiopie, ils ont fait quoi? Ils ont mobilisé 2 millions de jeunes. Donc, c'est ça. Nous aussi, on mobilise les autodéfenses. Est-ce que au moins, bon, maintenant, moi, je pense que les moyens, il faut les chercher. Voilà, il faut les chercher. Aujourd'hui, il y a des autodéfenses sur le terrain. Les chasseurs ont dit à tous ceux qui veulent, tant que de Mondoro jusqu'à Nyono, ils peuvent mobiliser 14 000 hommes. Pourquoi ne pas en profiter? Il y a les groupes d'autodéfense Peul aussi qui ont dit que au Lufana c'est mobiliser. Il y a même une coordination pour ça. Pourquoi ne pas en profiter? En tout cas, il faut faire en sorte que l'État effectif qu'a renforcé et le maillage du territoire là soit une réalité. Ni aucun maquet, ambi forum minao, atelier, séminaire, colloque, ainsi de suite, que les kefari de. En labaw ni tun ye adama jongo ye a ye kuma minnu fɔ hakililaw ye faamuya sɔrɔ a la tuma dɔ la i bɛ se k'a fɔ kuma dɔw man di ye nka n'i ye bamakɔla ye bi k'a fɔ ko mali bɛ guerre la i b'i yɛrɛ ɲininka anw yɛrɛ minnu bɛ ba kɛrɛfɛ tuma dɔw la sufɛ an tɛ se ka sunɔgɔ fɔlikɛlaw bolo ni jamana bɛ guerre la i kan k'o dɔn jamanadenw tacogo la i kan k'o dɔn denmisɛnw taabolo la i kan k'o dɔn maakɔrɔw tacogo la i kan k'o dɔn jamana yɛrɛ faamaw fana ka taabolo la a ye n dɛmɛ n ka wara la o y'a sɔrɔ a kuɲafan bɛ i yɛrɛ bolo mun de kɛra bi k'i b'a dɔn bamakɔ kɔnɔ ko jamana bɛ guerre la foyi kɛcogo ma yɛlɛma denmisɛnninw b'u ka motola pan kɛ sanga ani waati i b'a fɔ ko jamana ye normal cortège bɛ fan bɛɛ fɛ i b'a fɔ ko jamana ye normal foli bɛ fan bɛɛ fɛ i b'a fɔ ko jamana ye normal an bɛ ka taa fan jumɛn an b'an ko mini ka taa n ja mini jamana faamaw ye mun de kɛ pour que k'a yira jamana kɔnɔdenw na u k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen bi o man ka kɛ olu yɛrɛ ka taabolo la a ma yɛlɛma an bɛ min kuma tiɲɛ ye nin de ye hali n'a sɔrɔla a kuma ka gɛlɛn mais walahi n'i ye bamakɔ la i tɛ se k'a dɔn cogo si la ko mali bɛ guerre la yɔrɔ kidali ko kuma tɛ fɔ tuguni gawo ko o kuma dabilala tɔnbɔkutu ko kuma dabilala bi camancɛ segu kulikoro kayi ka n'i kunbɛn sikaso an bɛ taa mini jamana faamaw de kan ka kɛ misaliya fɔlɔ ye ka nin yira jamana kɔnɔdenw na mɔgɔw ka sabali k'u sensibiliser mɔgɔw k'u yɛrɛ minɛ kɛlɛkɛcɛw bɛ ka t'u kɔgɔdisi ta juguw la waati min na o man ka kɛ an ka dɔn waatiw ye o man ka kɛ an ka concert waatiw ye o man ka kɛ an ka ɲaga waatiw ye an kan ka dɔn diinɛya ka di bɛɛ ye mais cɛ dɔw de kɛn bɛ bi u yɛrɛ kunu ninku ka marifa ta faso tɔgɔ la ka taa fɔrɔn na olu fana kan ka dɔn taabolo la k'an bɛ ka ko in kɛ jamana ko ye nka ayi a kɔlen bɛ yari so yafari ma jamana taabolo y'o di ala ka hɛrɛ k'an ye an balimaw kunnafoni sɛbɛn l'indicateur de renouveau a ye a yira k'a fɔ min ye coronavirus ko ye hali n'a sɔrɔla k'a fɔ maaw bɛ ka ɲinɛ a kɔ bi n'i ye jateminɛ kɛ maaw yɛrɛ ka taabolo la nin ye kabakokoba ye waati min na coronavirus a bɛ ka yakubaya a nɔniya kuraw bɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o waati kelen an ka jamana kɔnɔna na u bɛ fɛn min wele k'a fɔ mesure barrière olu kɔni firilen bɛ kɔfɛ bi maaw kɔni kɛn bɛ bi k'a ko kɛ i n'a fɔ coronavirus bannen don an ka jamana kɔnɔ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko ife mali olu bɛ munumunu salo la bi ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye a ɲɛfɔli a bɛ tali kɛ an ka jamana sigidugu dɔw la min ye kulikoro mara ye sikaso mara segu mara kayi mara ani bamakɔ district yɛrɛ kɔnɔna na wulikajɔw bɛ ka kɛ bi ka coronavirus a vaccin yɛrɛ kɛcogo ɲɛfɔ laɲini minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛw ani wala n k'a fɔ muso ani denmisɛnninlakaw ka olu kɔni lafaamuya cogoya jumɛn na coronavirus ko u bɛ se ka kow ta a kama mesures ta a kama ka se k'u yɛrɛ lakisi nin baara ninnu yɛrɛ ninnu sigira ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye desanburu kalo tile 4 san 2021
u bɛ yɔrɔ min wele k'a fɔ maison de partenariat de Bamako a kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen perepelatigɛw dira yen nɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakili la a ko a baara kunfɔlɔw n'u a wele faransikan na ko lancement olu nana bɔ ka bin min ye k'a fɔ lasigiden min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Grande-Bretagne Mali yɛrɛ kɔnɔ olu ka lasigiden min bɛ yen ni o ye Barry Loven ye ale ye kunnafoni dɔw forobaya sabu n'i ye jateminɛ kɛ olu ye an baarakɛɲɔgɔnw ye nafolo yɛrɛ sira fɛ u bɛ wari caman di k'a fɔ an ka jamana ka se k'a yɛrɛ dɛmɛ nin baara ninnu kɔni na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin jɛkulu in n'o ye IFE Mali ye a ɲɛmaaba n'o ye Adama Kuyate ye ale ye kunnafoni dɔw bɔ ka bin min bɛ se ka maaw kɔni lafaamuya coronavirus a bɛ ka taa taasira minnu fɛ bi a bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ni a ma ya k'a fɔ kunnafoniw fana bɛ ka forobaya jamana yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ k'a fɔ coronavirus yɛrɛ nin ye a ko nɔgɔyalen an fɛ yan a ye a yira k'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye wulikajɔw kɔni kan ka kɛ bi maaw kɔni fɛ ka se k'u yɛrɛ kɔlɔsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la vaccin minnu bɛ yen bi coronavirus kama ni maaw sɔnna ka vaccin ninnu kɔni kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka maaw kɔni kisi coronavirus yɛrɛ tɔɔrɔ ma nka a ye a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ wulikajɔ la bi min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna ye région minnu fɔra ni o ye Kulukoro ye ani Seku fo ka taa fara Sikaso kan Kayi Bamako kɔnɔna na u bɛ ka wulikajɔw kɛ bi ka ɲɛsin maaw ma ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ a la cogoya min na an ka fonɛkɛlennakaw minnu bɛ sigi gɛrɛw na ka tew min ka ɲɛfɔli kɛ olu ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ coronavirus a yira la k'a fɔ a bɛ sɔrɔ daji yɛrɛ na sira fɛ ni dun ye jateminɛ kɛ an ka te miyɔrɔw yɛrɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ te yɛrɛ kɔni a bɛ min ni verre minnu ye a bɛ di ɲɔgɔn ma de o ye kanta ninnu ka baara ye a bɛ di ɲɔgɔn ma de dɔ b'a min k'a di ɲɔgɔn ma dɔ b'a min k'a di ɲɔgɔn ma o kɔfɛ an ka ekɔlisow a yɛrɛ la k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ bi ka taa ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninlakaw ye o kɔfɛ an ka mobili place minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ place de transport en commun olu fana dagayɔrɔ minnu bɛ yen a yɛrɛ la k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ bi ka ɲɛsin olu ma an ka feerekɛyɔrɔ minnu bɛ yen sugu fo ka taa fara an ka diinɛ a karamɔgɔw kan sabu jamaw bɛ ɲɔgɔn k'a fɔ olu yɛrɛ kɔrɔla la yen nɔ o kɔfɛ min ye karamɔgɔw fana ye olu fana bɛ don a kɔnɔ min ye k'a fɔ agent de santéw fana ye wulikajɔ bɛ ka kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma ka se k'u la sensibiliser u k'a dɔn k'a fɔ coronavirus a bɛ yen wa a ma ban fana dabalibanko yɛrɛ ye mun ye o de ye k'a fɔ coronavirus yɛrɛ ale yɛrɛ nɔniya kuraw de bɛ ka bɔ bi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla k'a fɔ jamana kɔnɔden fanba olu hakili la k'a fɔ coronavirus banna an ka jamana kɔnɔ nin ye gɛlɛyaba ye o de kama min ye Adama Kuyate ye ale kɔni y'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka sensibilisation kɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ bana in a tiɲɛni n'o ka bon fo k'a dama tɛmɛ kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indicateur de renouveau jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta an labanw ka kɛ ni an yɛrɛ ka wulikajɔ ye an ye kɔlɔsili kɛ sabu a yirala k'a fɔ coronavirus a bɛ yɛlɛma yɛlɛma cogo minnu na ani a lɔnniya kuraw bɛ ka bɔ cogoya min na an ye fɛɛrɛ kɛ ka taa se professeur Sunkalo Ndaw ma ale ye coronavirus a furakɛkɛla ŋanaba ye a bɛ pɔnze ka a ɲininka coronavirus ko a bɛ cogo di a banna wa wala a ma ban wa dɔnsen jumɛn de bɛ a kɔrɔ min sɔrɔla professeur Sunkalo Ndawda an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Jawara i ka ɲininkali nin ko coronavirus yala a banna wa i ka ɲininkali diyara n ye effectivement n'i donna dugu kɔnɔ ka mɔgɔw waleyaw lajɛ n'i y'a ye coronavirus daminɛ na minnu tun bɛ ka kɛ ko a bɛɛ dabila la ko a contraire de bɛ ka kɛ sisan effectivement a bɛ k'i ɲɛna ko coronavirus banna coronavirus ma ban dɛ a ma ban dɛ au contraire a bɛ ka yɛlɛ sisan de n b'a dɔn n'i bɛ ka télé filɛ chiffres bɛ fɔ don o don wula fɛ chiffres bɛ ka yɛlɛ sa tɔ fana bɛ ka caya de an b'a kɔlɔsi ni novembre sera tuma o tuma i b'a ye k'a fɔ coronavirus bɛ yɛlɛ n'a yɛlɛmina jamana tɔw kan a bɛ yɛlɛ a bɛ ka yɛlɛ yan dɛ a bɛ ka yɛlɛ yan de ɔhɔ a bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ yɛrɛ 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 de wa sa tɔw fana bɛ ka caya a bɛ ka yɛlɛ bon an kɔni bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka janto yɛrɛ la hali bi an ka janto a yɛrɛ la bɛɛ ka janto yɛrɛ la ka sin ka bana nin kunbɛn min b'a kɛlɛ i ka o bɛɛ matarafa pour que ka se ka i yɛrɛ tanga bana ma ala k'an tanga ma ala k'an tanga ma ala k'an tanga ma a ma nɔgɔ parce que kɔlɔsi bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔw banna mesure barrière ma kelen fila mɔgɔw banna vaccin fana ma a ko gɛlɛyara dɛ parce que n'i ma dɔ kɛ i ka dɔ kɛ n'i sera ka fila bɛɛ kɛ o cɛ ka ɲi n'i ma dɔ kɛ kɔni i ka dɔ kɛ e tɛ se mesure barrière la masque tɛ i nun na walima i tɛ ka masque supporter kelen
ko GLT bolo k'i tigɛ ko 2 ayiwa ko tigɛ di ko se ka dabila 3 ayiwa taa vaccin kɛ wa n tɛ nin si kɛ n tɛ boli dabila n tɛ réunion dabila n tɛ furusiri dabila n tɛ baptême dabila mɔgɔ bɛ jɛnajɛ yɔrɔ yɔrɔ n tɛ se k'a dabila n tɛ vaccin fana kɛ ayiwa a ko gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara yɛrɛ yɛrɛ de i ka jija i k'i se k'o dama yira kɛ min yɛrɛ cɛ ka ɲi ka mesure barrière kɛ ka tila k'i vacciner o 2 faralen ɲɔgɔn kan ayiwa k'o tɔ bɛ to ala bolo adamaden i ka se fitinin ala y'a d'i ma i k'o ka se fitinin kɛ i ka adamadenya seya la k'o tɔ bɛ ala de bolo sisan k'o tɔ bɛ ala de bolo ala mais se fitinin min dɛ ala ye min fanga don i la dɛ e k'o kɛ ban n'ala ye ɲɔ d'i ma ɲɔ da ban n'i y'a dan ala b'a fali n'ala y'a fali ala b'a mɔ n'ala y'a mɔ a b'a caya k'a multiplier yirika k'a d'i ma n'a mɔna i ka taa i ka ɲɔ fana tigɛ ala ye hakili d'i ma ka tila k'o fanga d'i ma ko i yɛrɛ k'o kɛ ban voilà inchallah donc ko bɛ nin cogo de la sinon coronavirus bi kɔni a bɛ ka mɔgɔ kɔnɔma dɛ kɔnɔma yɛrɛ bɛ na bɔ yɔrɔ min na sisan a kɔrɔ wɛrɛ de bɔla sisan ko omicron y'a dɔn coronavirus fana bɛ ka kɛ comme kabila bɛ cogo min na a bɛɛ ye coronavirus ye mais virus bɛ yɛlɛmɛ de ale bɛ yɛlɛmɛ de i n'a fɔ du kɔnɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ dɔw jɛlen don dɔw finen don dɔw ka jan dɔw ka sɔrɔ dɔw ka bon dɔw ye fitinin ye coronavirus fana bɛ ten de variance min bɔra sisan mɔgɔ kun sigara la i b'a sɔrɔ ale bɛ ka yɛlɛmɛ ka tɛmɛ ni tɔw ye mɔgɔ sɛgɛra la est-ce que nin bɛna vaccin bɛ se ka nin kunbɛn parce que nin ka yɛlɛmani cayara dɛ ani yɛlɛmani tɔ ma kɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ 100 sarada la i bɛ taa sɔrɔ 30 yɔrɔ bɛɛ san yɛrɛ ale la est-ce que vaccin bɛna se k'a reconnu k'a kɛlɛ wa o question fana bɛ yen mɔgɔ k'a janto yɛrɛ la mɔgɔ ko ten ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye vaccin y'a kunbɛn o vaccin m'a kunbɛn o n'i sera ka i yɛrɛ tanga ni mesure barrière a kana se ma o de cɛ ka ɲi dɛ n'a nana ye ko vaccin bɛ dɔ k'a la ayiwa alhamdulillah a kɛra protection 2 ye mais n'a nana fɔ ko ayiwa e tɛ ka mesure barrière foyi de kɛ kelen foyi ayiwa ko vaccin fana ma kɛ e kɔni bilala i yɛrɛ i tɛ sa ko bɛ nin cogo de la inchallah donc ni ɲininkali wɛrɛ b'i bolo an b'i ka bila la assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alabaw nin tun ye professeur Sunkalo Ndaw ye o kɔfɛ sa min ye taji feere yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ station Baraka olu ye tajibo feere yɔrɔ kura dɔ dayɛlɛ Sogonikɔkaw yɛrɛ fɛ sigida 6nan na ka bɛn ni kununko ye an ka maa tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ Amadu Gindo a ye seereya minnu sɔrɔ an ka jɛ k'o lamɛn. An bɛ don min na i ko bi maa caman hami ye bolifɛn sɔrɔli ye kɛrɛnkɛrɛnyana sen 2 ka taa se sen 4 ma nka an b'a dɔn k'a fɔ an ka bolifɛnw yaasa u ka se ka si sɔrɔ fo taji feere yɔrɔ ɲumanw de ka dayɛlɛ yaasa taji ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka kɛ bolifɛnw na. Sajo Bacili ale ye sɔrɔ bosonba ye an fɛ Mali kɔnɔ a ye hakilina sɔrɔ ka taji feere yɔrɔ dɔ dayɛlɛ min tɔgɔ ko Baraka ye taji feere yɔrɔ ye min bolofara ka ca an bɛ don min na i ko bi Mali kɔnɔna na k'a daminɛ Diboli Kaye kana se Bamakɔ kɔnɔna ani région wɛrɛw ma station 20 kɔ o de b'u bolo an bɛ don min na i ko bi o hukumu kɔnɔ Sajo Bacili ale y'a ka adamadenya fanba kɛ Sogonikɔ a ko ni Ala ye nɔgɔya kɛ ale ye a na taji feere yɔrɔ dɔ dayɛlɛ wali kelen nafasɔrɔ yɔrɔ k'a ɲɛsin Sogonikɔkaw ma kununko ka bɛn décembre kalo tile 7 ma san 2021 Sogonikɔkaw fɛ yen Mayamugu sirafara ale ni Ɲamakɔrɔ sirafara ni ɲɔgɔn cɛ a ye station belebeleba dayɛlɛ ka fara a ka station tɔw kan ni o ye Baraka ye kɛnɛ kan nisɔndiya caman sɔrɔla sabu ka d'a kan taji tun bɛ ka kɛ maaw kun nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na an ka ɲininkali sera Amadu Kase ma ale ye min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Amadu Kase station ye min ni a bɛ société Baraka Petroleum ka baara hukumu de kɔnɔ station wɛrɛw b'an bolo Mali fan caman na bon bi ta in dayɛlɛ kun min b'a la kosɛbɛ o ye parce que PDG yɛrɛ min ye Sajo Bacili ye ale y'a ka denmisɛnninya kɛ Sogonikɔ yan ka kɔrɔbaya Sogonikɔ yan a bangebagaw bɛ Sogonikɔ yan a denmisɛnnin teriw bɛ Sogonikɔ yan de donc a ka laɲini tun ye ni Ala tun ye nɔgɔya dɔ k'a ye don dɔ la ka se ka fɛn dɔ kɛ Sogonikɔ o bɛ kɛ i n'a fɔ wale ɲuman dɔn ka ɲɛsin sigida ma min ɲɛna a ma don dɔ la o de sababu y'a to cɛsiri kɔfɛ bi Ala barika la station Baraka dayɛlɛla Sogonikɔ an b'o de inauguration kɛnɛ Sogonikɔ bɔlen kɔ a la station Baraka bɛ a daminɛ Diboli ka na se Kayi fo ka na bila Kati ka se Bamakɔ quartier caman na bi an bɛ yɔrɔ min na station 20 kɔ de b'an bolo Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a station kelen o kelen jateminɛw bɛ kɛ baarakɛla tataw kan a ka priorité
station mana dayɛlɛ yɔrɔ min na k'a ɲini k'a dɔn o sigida kɔnɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'a ni olu ye ɲɔgɔn ɲɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya k'a dɔn minnu bɛ olu la ni baara tɛ olu bolo ka se ka baara di olu ma c'est ce qu'on appelle la création d'emploi de proximité o y'a ka laɲini belebeleba fanba dɔ ye donc station baraka a bɛ yɔrɔ caman barika ala ye an bɛ bita min kɛnɛ kan o ye station ye min n'a inauguration kɛra mais dɔ wɛrɛw bɛ senna parce que c'est des projets en cours ni ala ka jɛ ye. Amadu Kase tɛmɛnen kɔ Sogonikɔ dugutigi ale fana y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ni station dayɛlɛli ko la. Ne ye Lasina Sangare chef de quartier de Sogonikɔ hakilina bɛ na vraiment a diyara n ye a bonyara ma station dayɛlɛli yan a ye yan yɔrɔ bila valeur ɲɛnama de la bon o t'a dama ye puisque ni nin baara sugu dayɛlɛ i ka yɔrɔ la i ka denmisɛn caman bɛ kɛ a bɛ kɛ sababu i ka denmisɛn caman bɛ baara sɔrɔ o kɔni vraiment o diyara ne ye o Bacili yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama don depuis an ye ɲɔgɔn dɔn vraiment bonya ni bonya de b'a ɲɔgɔn cɛ foyi t'a ɲɔgɔn cɛ bonya kɔ. Nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ min fɔ malidenw ye an k'an jija anw yɛrɛ ka taji feere yɔrɔw la sabu o nafolo bɛ to anw fɛ yan a bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ yiriwa wa maa caman bɛ yen olu bɛ baara sɔrɔ. An lamɛnbaaw nin tun ye station baraka min dayɛlɛla kununko Sogonikɔkaw fɛ yen nin tun ye olu ka seereyaw ye an bɛ ala deli ala ka kɛ hɛrɛ ye station tigi yɛrɛ ma hali bi kunnafoni sɛbɛn l'indicateur de nouveau a ye a yira k'a fɔ min ye zone aéroportuaire ko kuma a dunula a bɛ waati jan bɔ bi a yirala k'a fɔ zone aéroportuaire sigibaw olu tun bɛ munumunu na faamaw nɔfɛ u tun ye laɲini dɔw kɛ k'a fɔ min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen o ka se ka sigi u bɛ fɛn min wele faransikan na commission d'enquête sur la zone aéroportuaire a yirala k'a fɔ faamaw a na kɛ sa u y'u ka kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen mɛn kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko ninnu ye jɛkulu de sigi u bɛ fɛn min wele faransikan na plateforme des habitants de la zone dite aéroportuaire ntɛnɛn tɛmɛnen ka kɛɲɛ ni décembre kalo tile 6 san 2021 senukaw yɛrɛ fɛ yen u ye jɛrɛba dɔ kɛ u bɛ fɛn min wele faransikan na assemblée générale k'a yira k'a fɔ min ye commission ye n'o ye jɛkulu ye jɛkulu minnu bɛna sigi ka sɛgɛsɛgɛli kɛ zone aéroportuaire a kunkun n'a ɲɛɲɛ ka fara Mali gouvernement yɛrɛ kan ka se k'o pereperelatigɛw di kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko ka kɛɲɛ sa Abdulsalam Togola ale ka kunnafoni ye sabu ale de tun bɛ ka pereperelatigɛw di nin kɔrɔfɔ ninnu yɛrɛ kan a ye a yira k'a fɔ zone aéroportuaire ko kuma a cayara kosɛbɛ a bɛ waati jan bɔ olu farala ɲɔgɔn kan ka laɲini kɛ jamana faamaw yɛrɛ fɛ k'a fɔ u ɲɛna u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u bɛ fɛn min wele faransikan na commission d'enquête o jɛkulu ka se ka ɲɛɲinini kɛ min ye k'a fɔ zone aéroportuaire ko kunkun n'a ɲɛɲɛ ka se ka pereperelatigɛ di a ko Abdulsalam ka pereperelatigɛw la a ko olu kɔni ye kunnafoni sɔrɔ min ye bɔlɔlɔw yɛrɛ sanfɛla ye k'a fɔ jamana faamaw u nana a yira k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛna sigi jɛkulu min jamana faamaw n'o ye gouvernement yɛrɛ ale bɛna ye a kɔnɔna na wa zone aéroportuaire maaw fana olu fana bɛna ye a kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ko ye ninnu yɛrɛ bolo sabu n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ waati jan bɔ olu yɛrɛ tun ka laɲini ye nin ye ni kɔnɔna yɛrɛ la sa a yirala k'a fɔ min ye jamana faamaw ye ka fara min ye dugutigilakaw ye ani laadatigiw ninnu bɛɛ lajɛlen tun ka laɲini ye nin baara ninnu bɛ se ka pereperelatigɛw di gɛlɛya minnu bɛ zone aéroportuaire kɔnɔna na ka se ka a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a kumaw ka se ka ban ka kɛɲɛ n'u ka nin ɲɔgɔn lajɛ ɲɛ n'o ye assemblée générale ye u nana maa dɔw sugandi k'a fɔ olu de bɛna kɛ u ka nɔrabila ye nin commission yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ min ye Abdulsalam Togola ye ale bɛna ye nin jɛkulu in kɔnɔna na Yusuf Diallo ale bɛna ye jɛkulu in kɔnɔ Abdoulaye Kulubali ale bɛna ye jɛkulu in kɔnɔ Boyo Konta ale bɛna ye jɛkulu in kɔnɔ hakililajigila ka bɛn ni janvier kalo tɛmɛnen san 2021 maaw kɔni ka yɔrɔ nana kari jamana faamaw yɛrɛ fɛ ka yira k'a fɔ k'u bɛ avion jigi kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna na nka a nana ye k'a fɔ ni maakɔfɔlɔ ninnu ka wulikajɔ senfɛ o nana kɛ sababu ye yɔrɔ minnu tun kan ka kari olu nana jɔ ka se ka kumaɲɔgɔn kɔni sabati sisan jamana faamaw ani ni maakɔfɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni
aye asoro sebe min kono ukama ko l'indicateur de renouveau. Jama bese wara naumana nemana atinyerebo aunana nyatagayo aunale jama bese wara naumana atinyerebo naumana arajo nyatagayo naumana atinyerebo naumana nyata jama kodo naumana atinyerebo naumana dogi baru kuma sera naumana atinyerebo naumana tiyati kunundo do naumana naumana arajo nyetagala naumana naumana jama besigile no naumana naumana lame ba jama alobau profondissement soir de Bamako e ayira kafo mi ye maître Kassim Tapoye ale ka kulu yere to ko morema kununko ayala kafo Isaka Ujim ale ye berberaton nyama ye berberaton mi nuba wule kafo aserte faso ka wule uye tamam koni bla nyona kata folike foli nkonna kuma folen non uluna na teme uni nyongo chela ni nyama fla Isaka Ujim ani maître Kassim Tapo ka keni Yusufu Konate ale ka fasiriye aye ayira kafo jekulu mimbe kafo nuba wule appel citoyen pour la réussite de la transition assertée face au Kawole. A Nyamaba Isaka Ujim. A Yewule Kajoke Kata. Jekulu Nyama Yoro. Mouvement pour les refondation du Mali Morema. Ka Benin Kununko et Desamurkolo Kle Wolonvla Samba Flani Samura Anikle. A Yala Kafo. Nunun Koninka ni Nyonla Jen Kofe. Kassim Tapo ale prépare la Traudi. Ka Jaya Bela Jilei. Ako Isaka Ujim Amana ale fei. Kafo ale de keraka avocat ayi sabu Isaka Ujim mado politiki nyama ere fenado jekulu mimbe nuwa wule kafo aserte o nyamado kada Mali rebel la hala milabi aka wuli ka jo abe bla o minende kono uye hakili jagabo ke ka nyon hakili non ku lame o konna na sa krofo na boka ben fendo uka sikata la beba don kafo o yetien Mali be la hala minabi Mali tisika ke adama jamana e du kolo sanve chuya sila o de hukumu kono Mali kan ki bolo di diɲɛ bɛɛ le ma bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye CEDEAO ye ani Union africaine fo ka taa bila Union européenne fo ka taa bila diɲɛ kurukara bɛɛ Mali kan ka kɛ jamana ye bi a mago bɛ jamana bɛɛ lajɛlen na ka se ka baaraɲɔgɔnya kɛ a ka nafa bɛ sɔrɔ sira minnu kɔni fɛ nin kɛra u ka kɔrɔfɔ ninnu fanbaw ye kɔrɔfɔ nana boli k'a yira k'a fɔ min ye hali waleya minnu bɛ ka tabi ka ɲɛsin maaw yɛrɛ ma maaw bɛ ka wele fanga yɛrɛ fɛ n'i ye jateminɛ kɛ kɛlɛ minnu kɛra ba kelen sa ni 991 waati ka se ka maaw ka kumada di u ma u ka se k'u yɛrɛ ɲɛfɔ u bɛ fɛn wele faransikan na liberté d'expression a yira la k'a fɔ olu kɔni bɛ ka don galama la bi sabu n'i ye jateminɛ kɛ a ka kɔrɔfɔw nana boli Umaru Mariko ale yɛrɛ ka kow kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ Umaru Mariko a y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la a ye wulikajɔ caman kɛ 91 waati la ale yɛrɛ jɔɲɔgɔn dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ tanyana i n'a fɔ Cabral olu tanyana nin ko ninnu senkɔrɔ nka ni a yɛrɛ ka fɔ bi maaw kɔni ka kumadaw u bɛ ka datugu bi k'a sababuya kɛ fanga yɛrɛ dɔ bɛ yen nin ye gɛlɛyaba ye bi sabu n'i ye jateminɛ kɛ o fanga ninnu u ye kumaw fɔ ka tɛmɛ kunun ko n'a ma ya k'a fɔ olu de b'a la bi u kan ka maaw to yen u ka su k'u ka hakilinaw fɔ wa ale Tapo ale b'a ka kuma fɔ a tɛ maa nɛni a tɛ maa dɔgɔya nka fɛn min bɛ a kun na a kan cɛ a b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye panparanpan o kɔfɛ Isaka Ujim ale ye kɔrɔfɔw ta a fana ye a yira k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a sera sa an ka segin démocratie ma sabu an bɛ fanga min kɔnɔ bi o tɛ fanga ye fanga min ni démocratie fanga don a ka kan bi an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka kalataw labɛn min ye wasaden kalata a ye jamanakuntigi kalata olu kan ka se ka labɛn démocratie yɛrɛ nasiraw kɔni fɛ nin kɛra Isaka Ujim ale ka perepelatigɛ fanbaw ye nka cogoya min na aw bɛ faamuya jɔnjɔnw sɔrɔ a la Isaka Ujim a ye perepelatigɛ min di bamanankan na an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la ka da waati yɛrɛ ni a cogoya kan. Bon, an bɛ Ala tanu ka Ala barikada an y'a fɔ tubabukan na k'a fɔ gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya fan bɛɛ fagaliw ni jolibɔn bɛ fan bɛɛ wolomasiri tabagaw ni civil an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn fatura Ala ka hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min kɛra Bayangara ani a laminɛw na ka Ala deli Ala k'an ka jamana kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma o kɔfɛ an y'a fɔ min ye Morema président ye l'excellent Maître Tapo
mɔgɔ min don wulikajɔ démocratie lafasali la a ma daminɛ bi maa fana don maa faamuyalen don faamuya caman b'a la kodɔn caman b'a la an ko an kana yan nakun fila b'an na a fɔlɔ ka bonyamasegin kɛ a ye wulikajɔ min kɛ principe n'o ye ka la liberté d'expression k'o lafasa ani fana politiki hakilila ɲuman minnu bɛ jamana jɔ k'a ye fana k'a fɔ bi a ka kan ACRT ka wuli ka ɲɛsin kulu ma kulu minnu jɔyɔrɔ ka bon démocratie dɛmɛni ni démocratie waleyali la ani parti politique fɛn o fɛn bɛ yen n'u ka laɲini ye bi an ka taa kalata jɛlen na an ka bɔ nin lahara in kɔnɔ jamana ka segin a ka taabolo kɔrɔ la n'o ye président ka sigi ni jamanadenw ka danaya ye députéw ka sigi ni jamanadenw ka danaya ye ani diɲɛ ka ɲɔgɔn faamu ani diɲɛ ka bɛn an ko an bɛna hakililaw a lajɛ ani morema ɲɛmɔgɔ an ye ɲɔgɔn faamu ko caman na an ko o n'a ta bɛɛ wagati nataw la an bɛna kulu sigi ka hakili jagabɔ kɛ maa o maa bɛ jamana kɔnɔ n'o ye parti politikiw bɛ hakililaw ye minnu ka laɲini ye démocratie basigi kɔnɔ lafiya kɔnɔ jamanadenw ka danaya da président sigilen kan ani député sigilenw kan pour que jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ani diɲɛ ka se ka bɛn an ko an bɛna hakililaw a lajɛ ani morema ɲɛmɔgɔ an ye ɲɔgɔn faamu ko caman na an ko o n'a ta bɛɛ wagati nataw la an bɛna kulu sigi ka hakili jagabɔ kɛ maa o maa bɛ jamana kɔnɔ n'o ye parti politikiw bɛ hakililaw ye minnu ka laɲini ye démocratie basigi kɔnɔ lafiya kɔnɔ jamanadenw ka danaya da président sigilen kan. Alors ka da waati yɛrɛ ni a cogoya kama an bɛna Isaka Jim ka kɔrɔfɔw da nin yɔrɔ in na ni Ala ma basi kɛ donc wari nata la an n'a tɔ da aw tulo kan min ye maître Kasim Tapo fana ye ale ka kɔrɔfɔw fana bɔra o fana b'an bolo inshallah waati kɔni ye an tan tɛgɛ ma ni Ala ma basi kɛ a tɔ bɛɛ bɛ da aw tulo kan inshallah. Kulubali i ka teli